Alhamdulillah rabbil alamin san wa fina ka kulu ka preme ajita sila duma fitru wala ya nyari musu propa fo to ko bole mo nya to ba be bulu do ba ko amiru so ini wa bani ko na sugu ni pali ya sugu kana ma bana ne la ha ko la mo ka cha ala sama mo ma cha mo ka cha ala dama ko mo ma cha mo ka cha ala ko fo ni mo ta mo be ro ala na do ni ta fa mo ke ni barka ay ilo ni ku te sama to ama do yi buru lo be do yi buru lo be na wa do yi buru lo be to kara ka fuli ni na ki ku ma lo ila be la be te ni na ba ma fu muso ko de to ni se ba ko te fu ni la fo ni na ni ane ke ke no ni ku yi la do e ba sa barka wadi soye nyuma de bola nyuma no juma be juma pa ke nyuma be nyuma pa ke nyuma no nyuma yura ala sa ba muri ke muri be ebe le muri ye fla ni ada ko bani ko ya sum bani ya sum kena ni ma bana la hara ko la a haru ni ba haru bebe ni sabla be akanda me ya julo fo ide digre flabe ti ga te so ponya la te so pojera uye ala kala mo yi ke ala so do kan fo me ala so ide wi ay fura abu so ni ma ko nu ko dule na boba ko ni tumuni ali ko ni ko do onuru suma onuru mo wi kan te se ka ko ke ala man ngala ki so ke fɛn tumuni mɔgɔ ma ne mɔgɔ kɔrɔlɔ sila la kɛ ala ma ɲininka ala dɔw la k'o la o ni mana y'a da i ma ka tila k'o dabali da i ma i bɛ se k'o kɛ o bɛ fɔ de ma ko n'o m'o kɛ minnu n'o kɔrɔla kalan kɔni ka daminɛ bakara ma k'a bila siratu mariyama la o ye n'a bɛɛ kalan k'a ban ne y'a kɔrɔna kolo ta a ye kan bɛɛ fɔ a rɔ mɛ a tɛ se a yɛlɛma la a tɛ se a dabili la a tɛ se a ɲagami la o ye n'a bɛɛ kan muso ninnu ye o b'a fɔ ko i k'a bila y'a ye n'o tɛ ko mɔgɔ man kan ka fɛn fila ala kan ala min ko ka fa ko ala a y'a kanu ka mamadu n'o tɛ ala den tɛ mamadu ye a y'a kanu de den fɛ ala la o ɲɔgɔn tɛ ala la ala kelen de fɛ nabi musa de k'a fɔ ɲɔgɔn tɛ mamadu n'o tɛ ala ni sakumali ala tɛ ne ye yusu ala sɔrɔ tɔ ye yusu ala ka to mo yusu alo Usman maran fe trawe pamanna ya pani mi fana na makam wa joni ta pana na makam wa joni ta toro makam wa joni wala janitu nasra mayaro sama yasiri toro le kadima toro sama yaro tasame fo ko ka sore la bi ke ko ni ni na la mi so mi do ma ko ni ni na gro e ta pranelo Fodui ko pelo eno niga. Bebe nge fara no desi matro. No ma ko ero desi kongo. Bebe ya no so no nge fara no desi matro. No ma ko ero desi kongo la. We ka de muni nge fara nge ta fete giga para la do kongo ya ro kongo. No de programa ma ba no mori de. Mo ka ni beta mori. No de ni ya le ka panka du kongo ro e ni kuri manga tu. Parce que pour lui il est torolé et il fallait pour lui le coup de tala
ala ni ke tu di ala ni ala ni ke tu di wa tu so moge barka apaka ke msayo kanuna apaka ke msayo ka je yo ga tu nyala di tu ni la so ga teka ka bongo ya kwa ala ni ka kuna ye do je ni tu na me ke la fa to wa kana ni tu ga ma ta ka wa to suguri apaka kuna ni ka we ka de bi ka ni ngwa kuna ni nse kwa so ai ka wa ka ni afro ko ka do ni do sabaro ama de no na ni no fe to ma che ani ko ya ka we ka se wa ka no ko ka ja ko musa ni me na sini do ka ni se ya ka wo ni ma se ka ko ta ka mo le mala yo ko ta ka ba ya na mo ara akonya mai una ka ta be aya do ne ka me na ma we le ni wa bi mori ni kala ini we ni sumina janu de la arafa janu de la mutarfa janu de la chekoro bade na kama ini we ni su abari ka fadila abiri ko da mai daula di mori ke abari ka da mai ka bari ka fadila abiri ko da mai itu ni semua lara bi semua ala kadar semua dulu ko be na tu mate kembali madu nane abiri ko da mai lara bi ni mo ini we ni su ni wadi ina bari ka fadila abiri ko da mai ya do masani we ni su fatuma le dunyani katuma le dunyani mentuma le dunyani fatiya kale na masa su ni wa fira bete ulo barka dia mampu dia mentambe dia katuma iso ola mandai ko ko solo na me fali pipi ya wana ne de banko muso be ado na boye ke biara ni muso ya ke wo kale ka ka ko fa ka se mar to le ba bo be insana masanga so ma no lo la dani ala bo lo ko te le ke man ni to la lo pero ke man wo fra muso to la ke ke wo muso ni manja no de ke man ke me no ke man ke le ko ke man ke le wo be man to ke man ke me wo ke man ke le wo ke ke ko wo to na ke ko ni to na be la ya ai le ke ni ke de sala ko ka ke ya la ko abeda no da ni ke mani ngoro la tu barama buru masisu la ko di tani ito ka kare ka muso man di buru ina ka so asiri ko am ko fawo ma wa ko ya ke di buru ayo mo bi man tu buru sumu man tu buru ko be sa lo ndo buru si ko ngola mi so ma fo mo ko sa ya le ko to la to para na ko ati ngani ma ti ara ti fa ni ni mo ni ke ba fu ngalo do fa ni do mun fara ma kai nan gode na ma kai sani ko fido na ma na takiala fire ko ni na tayi ko ne so da ko ko abin fa da wani fara asan da wani ko ta yende sai ne no la de abu din ta la amalore masa akorobole masa aika vale masa suge note sumuso note ebatiki note kenala note kurufila note sikarabola note kisila note kwesila note prebela note aladelila note subukama demo saya lesela ma walilala na tano kete saya ma pasi sida katili bimo idote ikelo isi mene ke sanke mene idote ikelo luene ke uzane komole ya delora bimo ni kete saya ma mama ifa walilala abu falali sen falale usman falale eta wulu la de ya bi fa de ka sigale ko fasale ne ko ka kenya doma akenya ma me ko ana do ni to abu so de ma me ya pega bele ko be no da ko su wala na na fo na ko ko ro fi la bi so ya ba ko na nya ko abia ko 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 ta si bi na be no la ko nya ka mi to fa ni nya ma jamani mungkin mulai kita baru nanti ada apa mulia kaya. Mungkin ya pernah dalam poin itu juga kaya kaya kumati tema, ayo mungkin tema, ayo musuh tema. Ketika tadi di sudah kiri masalah orang jatuh rohe, ganggu itu sudah melalui asal sekali ganggu pada melalui. Mungkin di bawah ini melalui. Ia tu di bawah serau, ia tu di bawah serau lah. Karena kita itu turun orang sana, mungkin nanti
y'a ni ko fɔ tɔgɔ yɔrɔ ka sɔrɔ a bolo ma la kɔrɔ kan an bɛ sɔn cɛya dɔrɔmɛ kelen t'a fɛ musoya dɔrɔmɛ kelen t'a fɛ nka a mana na min se a ye a b'o k'a ka tɛmɛ a bɛ kɔ yɔrɔ min fɔlɔ tɔgɔ dɔ bila ye barika a bɛ ma ta kɔnɔ wele kɔ yɔrɔ ye a bɛ sɔn walima muso min kɛra a bɛ fɛn fɛ hɔrɔnya min na bɛ nin barika kɔrɔ a ma dɔn mali la y'a kɛ ko sigi n'a mo ɲɔgɔn a bɛ sɔn kɔnɔ fɔlɔ bɛ se a y'a fɛ ne ta kɔrɔ mara togo la a barika dama ma ta ma wele mara togo ala ma tiɲɛ don na ja kɛ tiɲɛ don sɔn baara ma den nafa ma ye an bɛ an n'o bɛɛ tɛgɛ ɲɔgɔn bolo an tɛ falen ɲɔgɔn na o de la donso minnu tɛ kolo ni o ye fɛn yɛrɛ sɔrɔ ka i to donsoya rɔ donsoya tɛ fa kɛ ni ba kɛ ni fa baara min kɛra i k'o kɛ mɛ o ni a kɛ a ye o tɛ kelen ye a daminɛ san fɔlɔ o ye ko mɔgɔ si tɛ wale ɲini na ye o ko kɔmɛrisi tɛ donsoya rɔ ko kɔmɛrisi tɛ kɛla ye ko tɛmɛ na ye to ye ne ye wara yɛrɛ t'a la ni bɛɛ y'i sigi kun fɔ dɔ bɛ wuli furu kunna dɔn n'o bɛ min sigilen ni sigi kun yala samadu tigɛ a barika minisiri tigɛ a barika muso kɔni dɔ tigɛ a bɛ tigɛ a barika mɔkɛ ni min se mɔ filɛlen dɔ b'a ale bɛ ko olu tɛ ye filɛlen de ye a b'a fɔ ko filɛlen ka tɛ tigɛ dɛ mɛ filɛlen de bɔ da la mɛ caman dɔn i nana ye kungo min na o ɲɛfɔ mɔkɛ y'a kɔsɛbɛ ka bɔ i ma o de b'o ɲɛ a ba la n'o tɛ mɔgɔ kɔrɔ k'o tɛ baara. Sigara pemorga boblo, sigara pemorga musu. Ale materi ka tuli sabaka mɔgɔ kungo ka fɔlɔ. N'a masa dɔ bɛ na tuli lɔ, a masa dɔ bɛ n'a bolo la sugo, a bɛ n'a tɛ kan ka dɔ bɛ ɲa ma ala bɛ na ka jibila in na ko k'a fɔ a bɛ sɔrɔ n'a ka nin fɛn in ta k'ale ka sama k'a kungo da la bɛ de. Sɔrɔ. Bawo ni kɛ yen la, k'ale kɛ yen la. Muso ye na ɲɔgɔn ye ala ma mun kɛ na ɲɔgɔn ye muso ye si ɲɔgɔn ye ala ma mun kɛ si ɲɔgɔn ye muso ye madamuda ye bala wɛrɛ ye balimaya cɛ ye muso dɔ ye a tɛmɛna ko dɔ ala an don n'a mɛn a bɛ fɔ k'a sirikɔrɔ k'a sɔrɔ a tɛ sirikɔrɔ la k'a bɛlɛ an bɛ s'a kɛ ala ma baw mun kɔnɔ o na lɔnni y'a muso ta k'a kɛ muso bɛɛ ye ka na ɲɛbɔ a fɛ k'a taa ten ba ye bɛ furu kɛ tugu la i t'a mɛn mɔbili bi sanfɛ bɛɛ b'a wɔrɔ k'a bɛ tɔgɔ bila ye. Kana kiri mo ye ten ka taa ten dɛ kala bɛ bara ten n'a bɛ pani wolo bara ten i b'a mara ten i b'a ye n'a sɔrɔ b'a sɔrɔ ten ten muso t'u bolo ten muso ne tɛ foyi ye naw. Minisiriw jigi a dɔn ni wɛrɛ dɔnni peresidanw jigi ni wɛrɛ la sibɛrɛ mɔni ni kuranɛ yi ni bɛ ni su mɔni ni tasabiya yi ni wolo. Bamakɔ kan de ayi wili kɛlɛkɛlɛ mɔri wili la sɛbɛra ye siniya dumantigi wili la baniya dumantigi wili la dɛ kuranɛ haya dumantigi wili la a tɛ si bitigi de ni wɛrɛ so laginɛ kan de ayi wili afirika nu ayi wili kɛlɛkɛlɛ mɔri na tuma sɛbɛbiye waatiri siniya dumantigi de kɛlɛkɛlɛ mɔri di ala duni mɔnkiri mɔgɔninfin min ka baarakɛlaw mana tigɛ ni ni kɛlɛkɛlɛ mɔri ye ɲɔgɔn ye. Muso min b'a furudiya waatiri i ni kɛlɛkɛlɛ mɔri mana ɲɔgɔn ye i bɛ furudiya la cɛ sinjiya dumantigi i ni mɔriya i ka bali ka fatiri la biri ko wɛrɛ ma ye n ba bira balo dɔ sama. Barika alaji alu fɔ kalan lɔ ka foli k'i la kalan lɔ ka barika bɛn ye barika bɛ muso bɛ den lɔ. Fa ye ko kɛlen do o den de tiɲɛ toro e ni fa la diya la o ni tubabu in fɛ o tɛ kelen ye dɛ tubabu mɔ tɛ min fɛ a filɛ minnu ka yɛrɛ ka fɛ sa ba ye ko kɛlen do o den de o tɛ tiɲɛ ye e ni ba la diya la o ni tubabu tɛ kelen ye n'o tɛ fɛn naani de da ye sisan bɛ ɲini de tɛmɛ mɔgɔ ma tubabu ɲini tuma tɛmɛla mɔgɔ ma lajɛli tuma tɛmɛla mɔgɔ ma barika ɲini tuma tɛmɛla mɔgɔ ma baraji de ɲini na fo kaburu kɔnɔ. Baraji mɔri min fɛ a bɛ na tɔgɔ in ɲina fo kaburu kɔnɔ ala na mɔri min fɔ tɔgɔ la ni tɔgɔ fu t'a la fɛn nin ba tɔgɔ fila ye ni ye wari bi dun kɛ tɔgɔ san ni wari ban ye tɔgɔ bɛ lɔ n bɛ baara kɛ tɔgɔ sɔrɔ i bɛ sa k'o tɔgɔ de to i la.
ke tiɲɛni de don n'o de bɛna baara kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ i bɛ sa ko tɔgɔ to i la morikɛ min bɛ baara kɛ kɔlɔsi n'o ma morikɛ min janfa wala ma morikɛ min janfa ala deli ma morikɛ min janfa a bɛ karamɔgɔ se ka kabara wele fana wele yan sayi mun den morikɛ sigi tigɛ ɲa kunna tun y'a wolo ala dama ko ma mori man ca ale kiri fo silamɛ min bɛ kɛ silamɛya rɔ ni min ye silamɛya rɔ o ye mali nare min bɛ kɛ silamɛya rɔ o ye mali nare mɛ ni kun sen yera silamɛya rɔ o ye magane a sogo bɛ tɔɔrɔ tigɛ sa n'a bolo n'a bo n'a fɛn bɛɛ ye k'a sara mɔgɔ ye kan min bɛ ala la o bɛ k'ale ala k'i sɔn ala k'i la ka da ala k'i ni muso i ka surun kan i ka min kɛ muso fɛn tɛ ala kana bɔn kɔnɔ kana kana foli k'i la ni mɔgɔ bɛɛ la papa ji la turu yɔrɔ i ka nin garisɛgɛ ye yawolo tɛ kana dan kama ko nin turu ya kuma k'i tɔɔrɔ parce que ala n'o min nɔgɔya ye ala t'o nɔgɔya ye olu tun tɛ dɔ fɔ e ma e ma e tɛ nɔgɔ ma fɔ ɲa la wa e baara kɛ ca o ma ala bakɔrɔba wele ka segu ale ko la semaine pas ya tumu kɛra ma bana de la hara ko la dɛ a haro no ba haro ko wele no la bora ko mi wele no la bora ko su tra de no la bora sini ko no bora na to ke die ko to musu ko jira ko no da ko ala ko ko jira fembe tuma ra o ko fe ya ko la la ka le ka bi de la bi a ko no no ko ye ni la bi ko ni ma do ka so la ti do ni ko la mo ya parce que tu me ka do fe ka ni no so ko ro no no ta fu te nyama ja a do ka ka do ko ni ya ya ti ni ora kana fu ni la na to ko ke ni ka ke vale también pero no la caída de la no salam alaikum bismillah nana morige bismillah morini kurane bismillah nana morige bismillah Sabia bismillah wanena na morige bismillah